dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do ka sanga ni bi araba mekalo kile 28 san 2025 aw dangana janinka wala fe kunafolu konna la bamanakan kibara mu wala ke aw ye mali ni diɲɛ kibaraw kan bi kunafoli bakulubaw bena talikɛ an ka jamana wolomasiri tabaw ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara ka to tamala kidalikaw bara a yɛrɛ k'a fɔ ko Kidali ye marabolo mu ni lakana sinsin bɛ bi kosɛbɛ ko jigisigi ka di maliden bɛɛ lajɛlen ma o kɔnɔna la diinɛko minisiri ale ye cikanbɔni ka yɛrɛ k'a fɔ ko seliba ye sibiridonya de ye an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kiriko bunakun kan AES jamana kiriko minisiriw kan ka na ɲɔgɔn ye la Bamako kɔnɔna la yan'o cɛ ɲɔgɔn ye kɛra expertw fɛ ka se ka o baaraw ka olu labɛn Bamako kɔnɔna la yaasa ji kana tiɲɛni kɛ maaw kun jamana ɲɛmaaw ye yɔrɔ cili mun daminɛ an ka dugukolo ko minisiri ale yɛrɛ k'a fɔ ko sɛbɛnfura bɛ maa fɛn fɛn bolo
minnu sigilen don ji dawolo la k'a bɛɛ ka sɛbɛnfura bɛna minɛ u la wa so minnu kan ka ci ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ ci yaasa ka se ka maaw lafiya. Panguluko sira fɛ Mali Hernilas ni a kuma kun fɔra Conseil des ministres senfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko a baaraw bɛna bila sen kan baw ɲɛma o bilala ni Pangulu cakɛdaba in na mun ye jamana ɲɛmaayaso ta ye. Kunnafoni bakurubaw de ninnu ye kunnafoni wɛrɛw bɛna fara minnu kan k'o lase aw ma sɔɔni an b'a fɔ k'aw tulo ni galajɛ ko ɲuman janni ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen la yaasa kunnafoni kana kɛ aw negela ye. An bɛ segin ka aw fo ko kura n'a fɔ n kun y'aw tulo lasɔmi cogo min na an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri général de corps d'armée Sadio Kamara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a ye taama kɛ ka taa Kidali marabolo kɔnɔna la marabolo mun ni an ka jamana marabolo belebeleba don wa a koɲɛw kuma kun cayalen bɛ gɛlɛya caman kun bɛ a kɔnɔ nka ka kɛ ni an ka wolomasiri tabaw olu nali ye fanga la u ye wulikajɔbaw kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sabu ye marabolo in ka denw bɛɛ ko tare baw ko maa murutilen mun kɛn bɛ ka taa fɔ k'u bɛ marabolo in tigɛ ka bɔ an ka jamana na olu y'u yɛrɛ ɲini nin sanga in na ko jamana wolomasiri tabaw jamana cakɛdaw ko basigi dan de bɛ Kidali marabolo kɔnɔna la an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri k'a to Kidalikaw bara jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen mun ni ORTM Jabarani y'a sigi ko Mali kura taasira o jamukan kan an ka wolomasiri tabaw ka minisiri ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ lakana kɔni o dan de bɛ Kidali bi ko Kidali o bɛ taamasiyɛnba mun kofɔ o ye basigi ye o ye Mali ka yɛrɛtigiya ye n'a bɛ wele ko souveraineté ko nin sanga in na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ bawo ko an ka cɛbalenw u ye wulikajɔ mun kɛ u ye marifa ta ka u nin di jamana lakanani jamanadenw na kisili mun ma ko o baaraw de kɛra nin jaabi ɲumanba ye mun na ni Kidalikaw ye tare fɔ Sadio Kamara ka fɔ la a ko jamukan bɛ ka kɛ yɔrɔ mun yɛrɛ kɔnɔna la ni o ye kan mun bɛ n'a kun bɛ MINUSMA de bolo fɔlɔ diɲɛ kurukara ka wolomasiri tabaw mun kun nana an ka jamana kɔnɔ ko yaasa ko kana bɛn ni keleya kɛ nka n'u dɛsɛra n'an ka jamana ɲɛmaaw ye sira di u ma MINUSMA taalen ko wolomasiri tabaw Mali taw ye kan in minɛ wa k'a kɛ an ta ye an ye baaraba mun kɛ jamukan in kɛra o kan de kɔnɔ ko o yɛrɛ ye basigi misaliya belebeleba ye fɔlɔ Sadio Kamara ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen n'a bɛ wele ko intégrité territoriale k'an bɛ se k'a fɔ bi ko o ye tare ye o bɛɛ lajɛlen ye an ta ye wa ko maîtrise complète ko an bɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen a ta bɛ anw de bolo wa an jan b'a la kosɛbɛ minisiri ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko san 2012 2012 ko ale yɛrɛ kun ye marifa ta ale kun bɛ front kan ni marabolo in kɔnɔna la o waati y'a sɔrɔ a bɛ ka juguw kɛlɛ ni ale seginna ka na o marabolo kelen kɔnɔna la san 2025 in k'a to minisiriya 2000 b'a kun na ni sanga in na fɛnɛ k'a sɔrɔ jamana in marabolo in bɛ lafiya kɔnɔna la marabolokadenw bɛ k'u ka jagow kɛ mɔnikɛlaw bɛ k'u ka mɔniw kɛ baganmaralaw b'u ka baganmaraw kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka baaraw kɛ u sago la k'o ye a nisɔndiya kosɛbɛ ko nin bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko janfa tɛ Mali kɔnɔna la janfa jugu mun ni olu tun bɛ an kan k'o bɔra yen nin waati in na ko tare Kidali marabolo ko complètement maîtrisé Sadio ka kɔrɔfɔw la a tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko an ni an jamana saba ye farala ɲɔgɔn kan ka fanga fara jamana minnu kɛ ni o ye AES jamanaw ye wa an ye wolomasiri tabaw ka jɛkuluba mun fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko force unifiée ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ tare o fana bɛɛ de ye dɔ fara an ka lakana kan ani fo ka taa se an ka jamana ɲɛmaaw ye kɛlɛbolo min bila sen kan dugukolo ko olu ka wulikajɔ mun kɛra sababu ye ka maa ŋaniya jugu ka olu susu k'o so ci ko bɛɛ lajɛlen bɛ maa nisɔndiya wa ko fana an wolomasiri tabaw dɔ bɛ ka fara o hakɛ kan Sadio Kamara y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 9,000 ani mɔgɔ 500 olu de ye maa kura talenw ye k'o fara an wolomasiri tabaw kan yaasa ka se ka jugu kɛlɛli halisa ka u so ci ani fo ka taa se maramafɛnw wolomasiri tabaw ka minɛnw camanba ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ sira la ka na ani coopération caman bɛ sen na jɛɲɔgɔnya mun ni ani AES jamanaw
o kɔfɛ ani irisi jamana ani Chine jamana ani Turki ani Senegal jamana ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na opération yɛrɛko 1 ani a 2 o mun ye Saheli jamanaw AES jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kɛlɛbolo ye ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ko maliyɛnw jigisigi ka di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Kidal complètement maîtrisé olumasiri tabaw ka ministre Sadio Kamara ale ka kɔrɔfɔw don kiba n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa diinɛko bunakun kan an ka jamana minisiri mun ka caw ɲɛsilen don diinɛw n'an ka laadalakow ma ale ye cikan bɔ ka kɛ ni bidonya ye ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko seliba ye juin kalo tile 7 ye sibiri nata ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen cikan mun kɔnɔna la n'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛkuluba mun sigira yaasa ka se ka kalo kow ka olu ɲɛɲini kalo kun kan ka ɲini ka kɛ ni kunungo ye nka yɛrɛla k'a fɔ ko kalo ma ye an ka jamana fan 14 si kɔnɔna la ka daminɛ kunungo la ka se bi ma ni a kun kan ka kun cɛ ka kɛ ni mɛ kalo tile 27 ye ko kalo ma ye o la o de la ko jamana ɲɛmaaw ni kalo ma ye tile 29 a kan ka dafa ka se 30 ma ko sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ alamisa ni o ye sini ye mɛ kalo tile 29 o de bɛ kɛ seliba kalo daminɛ ye an ka jamana kɔnɔ cikɛ in kɔnɔna la jamana minisiriso in y'a yɛrɛ k'a fɔ ko seliba bɛ kɛ ka bɛn ni sibiridon juin kalo tile 7 ye an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sɛbɛn bolonɔbila la secrétaire général fɛ minisiriso in tɔgɔ la kɛba n'an bɔr'o kɔnɔna la Bamako marabolo yaasa samiya kɔnɔna la gɛlɛya mun bɛ an sɔrɔ ka se ka camanba ta ka bɔ a kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw tun ye hakilina dɔ ta k'a fɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ni e de sigilen don jitɛmɛsira la f'i ka dɔn k'a fɔ k'i bɛ Sonzoribugu dun laban o ye cili de ye jamana ɲɛmaaso ka o hakilina ye ka se ka o kɔrɔma don halisa minisiri mun ka caw ɲɛsilen don dugukolo kow ma ani fo ka taa se aménagement du territoire ale minisiri y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛ kuraw taara u bolo fɛlɛ mun u ye décision ta ka kɛ ni mɛ kalo tile 22 ye a kɛra conseil des ministres senfɛ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ sɛbɛnfura bɛ maa minnu bolo minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ jidafɛ yɔrɔw la u ka sɛbɛnfuraw bɛ minɛ u la bawo ka sɛbɛnfura caman bɛ yen nɔ u dira ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya kɔnɔna ye ko maa si de man ka taa sigiyɔrɔ bɛɛ ji sigiyɔrɔ ma bawo ji t'a tɛmɛsira bila foyi ye ko o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka inondation sanga tiɲɛni lahawtaw ka kɔlɔlɔ lase jamana kɔnɔdenw ma Imiran Abdulaye Ture ni ale y'an ka dugukoloko minisiri ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u y'o fɛlɛ bɛɛ lajɛlen ta ka se ka o sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen annuler wa ko fo ka taa se cili kan ka kɛ yɔrɔ fɛn fɛn na Bamako ko yɔrɔ belebeleba caman bɛ yen nɔ olu yɔrɔ mun ni cili kan ka kɛ a la ko a baaraw daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ sigida 4nan kɔnɔ yɔrɔ mun bɛ yen ko Woyango pont ka tiɲɛni ji bɛ yɛlɛ a sanfɛ a mana kɛ a kɔlɔlɔ bɛ se maa o ma ko o ma dogo maa si la o de la ko fɔ yɔrɔw ka ci de yɔrɔ mun n'a ka kan yaasa ka se ka ji ka sira labila ka maaw kisi ka bɔ ji kɔlɔlɔ ma an bɛ ka don samiya min kɔnɔ la wa ko maaw k'u sigi n'a ye don nataw la baara wɛrɛw bɛ na kɛ cili wɛrɛw bɛ na kɛ ko nin bɛɛ kun ye jamana ɲɛmaaw u ye hakilina mun ta ko kabi san 2020 sariya kun tara k'a fɔ sariya mun bɛ Bamako ka a dugukolo ko ka a jɛya dugukoloko sɛbɛnfuraw nɔgɔ foyi kana don a la ani dugukolo ko maa si kana t'i sigiyɔrɔ la i ni yɔrɔ min sigilen man kan sira ka labila ka se ka maaw lafiya keba sanfɛ tamako sira fɛ an ka jamana ɲɛmaaw u tun ye hakilina dɔ bila sen kan k'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ Mali jamana pankulu cakɛda tɛ an tɔgɔ la pankulu cakɛdaw mun bɛ bɔ jamana wɛrɛw fɛ olu de bɛna an ka pankulu jigiyɔrɔ la olu de bɛ an ka maaw ta ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko yaasa an ka se ka pankulu ko tɔnɔ bɔ fo an ka pankulu de sɔrɔ jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la o baara mun ni a hakilila kun taara ka kɛ ni conseil des ministres ye juillet kalo la san 2024 ko a hakilila kun taara san kelen tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaaw ko ni sariya in ni hakilina in ko maaw ka dɔn k'a fɔ a bɛ sen na dɛ maaw ka dɔn k'a fɔ fɛlɛw de bɛ ka taa yaasa ka se ka Mali Airlines less ka se ka o pankulu cakɛda in ka a bila sen kan a yɛrɛla k'a fɔ kabi Air Mali o baara kun lajɔra kabi Gale ko pankulu cakɛda kun tɛ an bolo o de la jamana ɲɛmaayaso k'u ye o fɛlɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa k'a yɛrɛ malidenw na k'a fɔ ko nin pankulu cakɛda in ni o ye Mali Airlines ye a baaraw bɛ sen na conseil des ministres senfɛ mɛ kalo tile 21
ko cakɛda in a ɲɛmaaba n'o y'a directeur général ye conseil des ministres ye o sigi o b'a yira k'a fɔ ko maaw ka jigisigi sɔrɔ kuma min kun fɔra a kuma ma bila ka bin ko baaraw de tun bɛ ka kɛ a koɲɛw bɛɛ lajɛlen na yaasa nin pankulu in a ka se ka bila sen ka pankulu cakɛda in a la k'a fɔ an ni jamana wɛrɛw minnu bɛna an bolo di ɲɔgɔn ma n'o dɔ bɛ tali kɛ irisi jamana na ani fo ka taa se baara minnu kan ka k'a kɔnɔ k'o de baaraw kun kan ka cɛ a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana ye jamana dugukolo ka bon kosɛbɛ kilometiri 740 ani 40 hakɛ an ka jamana marabolo dɔw ni marabolo dɔw bɛ taa olu la ko o kɔnɔna de la yaasa ka se ka marabolo sɔgɔ ɲɔgɔn na ka se ka taama nɔgɔya marabolo kɔnɔnaw la k'a kun ka kan pankulu cakɛda ka se an tɔgɔ la wa pankulu cakɛda mun ni a nafa bɛ se ka se an ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ pankulu cakɛda sɔrɔ bosoli la nafa mun b'a la a bɛ musaka mun ladon jamana waganaba kɔnɔna la k'o de la nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ko maaw k'a dɔn k'a fɔ hakilina min kun taara san 2024 juillet kalo la hakilina in ma bila ka bin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ wa ko don nataw la maaw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ pankulu cakɛda in an ka jamana tɔgɔ la a bɛ nalen ka se ka lafiya da di malidenw ma taamasiraw senfɛ keba an bɛ taa kiriko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ AES jamanaw baara caman kɛra a kɔnɔna la sira bɛɛ lajɛlen fɛ ja ko ɲinama kɛ kiriko kɔ bawo ko AES n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na ko domaine bɛɛ lajɛlen de bɛ a la cakɛda bɛɛ lajɛlen de bɛ a la lakanako développement ɲɛtaa kundalajanw seko ni dɔnko ko kiriko fɛnɛ b'a la dɛ keba ko AES ministre ni o ye kiri ministre ye olu kan ka na ɲɔgɔn ye belebele bala u ka ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ kan ka kɛ ni o baaraw de ye expertw ni o ye maa dɔnta kɔrɔlenbaw ye kiriko bunakun kan olu nana ka se ka na nin baara in ka a ɲɛbila kɛ baara mun ni a dayɛlɛla ka kɛ ni kunungo tarata mɛ kalo tile 27 ye bamakɔ kɔnɔna la kɛnɛ mun kan ni an ka jamana kiriko minisiri mamadu kasoge a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko kiri an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na misaliyaw bɛ ta ɲɔgɔn kan jamana dɔ taw ka misaliya ta ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ɲuman mun bɛ jamana wɛrɛw la ka an ɲɛfilɛ ɲɔgɔn kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka kiri kɛ kiri kologirinba ye ani kiri jɛlenba ye AES jamanaw kɔnɔ k'o baaraw de bɛna kɛ o baaraw daminɛ la mamadu kasoge a ye dantigɛli dɔw kɛ keba an bɛ taa fan fɛ an b'u lajɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Donc an bɛ kɛnɛ min kan o ye AES ka kɛnɛ ye AES n'o ye Burkina Faso Niger ani Mali u jɛra ka confédération min bila sen kan pour que k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka yiriwali baaraw kɛ donc o ko de bɛ sen na n'i y'a jateminɛ kabini an ka président u mɔgɔ 3 u jɛra ka charte de Butako Gourma signé ka tila ka traité signé min kɛra alliance yɛrɛ naissance ye donc fo ka na se bi ma baaraw bɛ ka taa don o don a bɛ ka taga ɲɛfɛ n'i y'a jateminɛ o y'a daminɛ ni défense ani sécurité ka tila ka diplomatie don a la ka tila ka développement don a la o kɔfɛ donc secteur caman bilara sen kan i n'a fɔ commerce industrie communication ani secteur caman donna fɛn na donc activité a bɛ ka taa ɲɛ don o don dɔ bɛ ka fara AES ka yanga kan ka taa ɲɛfɛ donc an y'a jateminɛ k'a fɔ justice ale yɛrɛ jɔyɔrɔba bɛ AES baara in na donc n'i y'a jateminɛ n'i ko justice i ko juge i ko avocat i ko notaire i ko greffier i ko expert judiciaire i ko administration pénitentiaire ninnu bɛɛ sen b'a la n'i ko justice i ko investissement n'i bɛna investissement kɛ an ka espace kɔnɔ i b'a jateminɛ de k'a lajɛ est ce que sariya min bɛ yen o sariya in b'a to i bɛ se ka sécurité sɔrɔ i ka affaire kɔnɔna na est ce que ni kiri nana kiri i bɛ se ka gagner ou bien ni gɛlɛya bɛ kiriko la investisseur bɛ o bɛɛ de jateminɛ yanni a ka sigi bon n'i y'a jateminɛ fana an ka acteurs judiciaires olu fana kan k'u bolo fara ɲɔgɔn kan pour que avocat Mali avocat Niger ani Burkina avocat u bɛɛ taabolo ka kɛ kelen ye notaire u bɛɛ taabolo ka kɛ kelen ye expert judiciaire u bɛɛ taabolo ka kɛ kelen ye an ka kaso administration min ye administration pénitentiaire ye an kan ka fɛɛrɛ kɛ o fana bɛɛ ka kɛ kelen ye parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a gɛlɛya bɛɛ ye kelen de an bɛɛ bɛ ka jatigɛwale kɛlɛ an bɛ ka corruption kɛlɛ blanchiment de capitaux ani traite des personnes
ani criminalité transnationale organisée suguya wɛrɛ caman ba an ka réalité u bɛɛ ye kelen ye an ŋaniya ye kelen ye donc an kan ka sariyaw sigi min ye kelen ye an ka se k'u waleya donc an ka confédération kɔnɔna na donc experts bɛna baara kɛ o fɛnw de kan ka na jate minɛ sariya min bɛ boli an ka confédération kɔnɔ an bɛ se ka o sariyaw harmoniser cogo di pour que a ka kɛ sariya kelen ye sariya min bɛ boli Mali kɔnɔ min bɛ boli Niger kɔnɔ ani min bɛ boli Burkina o bɛɛ ka kɛ kelen ye an ka baara kɛcogo a bɛɛ ka kɛ kelen ye an ka kaso u gérer cogo a bɛɛ ka kɛ kelen ye avocature notariat a baaraw bɛɛ ka kɛ kelen ye et puis ni enquête dɔ dayɛlɛlen don Burkina Mali ani Niger olu bɛ se ka Burkina dɛmɛ cogo di pour que enquête ka se ka taa ɲɛ i n'a fɔ n'a bɛ Mali n'a bɛ Niger fana Burkina fana bɛ se k'u dɛmɛ cogo di pour que a kow ka se ka taa ɲɛ donc o jateminɛw bɛɛ de bi yan taalen ɲɛ an bɛna jateminɛ k'a lajɛ est ce que an tɛna institution sigi min bɛ kɛ an bɛɛ ka institution ye i n'a fɔ banque bɛ ka sigi ka kɛ an bɛɛ ka banque ye radio bɛ ka sigi ka kɛ an bɛɛ ka radio ye pourquoi an tɛna kiirisow sigi min bɛna kɛ an bɛɛ ka kiirisow ye pour que affaire dɔw bɛ yen olu ka se ka passer o kiiriso yɔrɔ la i n'a fɔ affaire ani économie secteur ninnu na donc baara in bɛ tali kɛ o de kan experts bɛna hakili jakabɔ o bɛɛ kan donc ka sɔrɔ ka proposition kɛ maintenant ministres ni olu sigira olu bɛ jateminɛ kɛ proposition minnu kɛra u bɛ se ka lawaleya cogo di donc an b'o jateminɛ ka tila ka taa compte rendu kɛ président ye donc k'a ka orientation sɔrɔ a ko kɛcogo la ni ala sɔnn'a ma ka taa bi fo ka taa bila le 30 vraiment an b'a ko kan ni ala sɔnn'a ma an bɛna fɛɛrɛ kɛ an ka confédération a ka se ka taa ɲɛ sira bɛɛ kan justice ale de ye dernier rempart ye donc il fallait que ale fana ka don Sénat donc a ko in taabolo la. Monsieur le ministre ka justice ka baara taabolo ka kelen AES n'o ye ka harmoniser o nafa jumɛn bɛ se AES jamanadenw ma. A nafa ye min ye n'i y'a jateminɛ AES an bɛɛ ye peuple kelen de Burkina Faso Niger Mali n'i y'a jateminɛ an bɛɛ ka danbew ye kelen ye an bɛɛ ka taabolow ye kelen ye an ka miirinaw ye kelen ye problème min b'an kan a bɛɛ ye kelen ye donc lawale la fana n'i y'a jateminɛ an bɛɛ kun bɛ mara kelen de kɔnɔ fo ka na se bi ma donc bi na n'an sera ka an ka sariyaw kɛ kelen ye k'an ka justice kɛ kelen ye k'an ka taabolow kɛ kelen ye o b'an dɛmɛ an ka taa ɲɛ donc o b'an dɛmɛ kiiri a ka se ka tigɛ i n'a fɔ a ka ɲi an ka population bolo donc o bɛ se ka kɛ maintenant kiiri fana ka se ka teliya dɛmɛw ka se ka kɛ parce que ta ye hali ni infraction dɔw ta dɔw bɛna tiɲɛni kɛ Burkina la u bɛ boli k'u dogo Mali ou bien Niger ou bien u bɛ tiɲɛni kɛ Niger u bɛ boli k'u dogo Mali ou bien Burkina ni an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ka justice ye kelen ye tiɲɛnikɛlaw an b'u bɛɛ bali ka tiɲɛni kɛ ani pour que ka kow taa ɲɛ an ka pratique ɲuman minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ u ka se ka kɛ nin jamana tɔw fana kɔnɔ donc an bɛ se ka olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que yiriwa ka na donc vraiment an bɛ autorités fo an ka président saba vraiment u ye baara ɲuman kɛ donc an b'o baara de sira kan k'an ka ambassadeurs fana fo parce que ambassadeur fila bɛɛ nana Burkina Faso ani Niger ani délégation baw de nana an bɛ ka baara daminɛ ni ala sɔnna ma ministres bɛna tile fila in na n'u nana an bɛna baara tɔ continuer ala k'a ɲɛ k'a d'a ma merci. Keba n'an bɔra kiriko bunakun kan an ka jamana cikɛlaw ka minisiri ale ye Chine lasigiden ka a bisimila Chine lasigiden Chen Jiyon ni ale ka baaraw kun kan ka cɛ ka kɛ ni o waatiw de ye ani an ka jamana cikɛlaw ka minisiri Daniel Simon Kelema ɲɔgɔn ye mun n'a bɛ tali kɛ ka se ka taa ka bayi ka o kanw di minisiri ma wa kɔrɔfɔw kɔnɔ la fɛnɛ yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana ani Chine jɛɲɔgɔn bɛ ani ɲɔgɔn cɛ cikɛ ko bunakun kan jɛɲɔgɔn bɛ se ka to senna cogo min na ani fɛlɛ ni dabaliw mun bɛ se ka kɛ yaasa Chine ani an ka jamana kabi waati jan bolonɔbila min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se bɛnkan minnu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ sɛnɛko siraw fɛ sɛnɛkɛminɛnko olu bala bɛɛ lajɛlen bila sen kan minisiri a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo k'a ni lasigiden u ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ baara minnu n'a kɛra jamana fila bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta kundalajanw ye cikɛlaw ka siraw fɛ ani fo ka taa se sira caman fɛ ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen
bɛ nisɔndiya ko bɔ wa k'u bɛ se ka kanbɛn da ɲɔgɔn ye bɛn ni kelenya kɔnɔna la wa baaraw bɛ to sen na jamana filaw cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. Keba an ka Bamako kɔnɔna la nɔ polisiso mun bɛ yen nɔ ni o ye Solomanibugu ye a yirala k'a fɔ polisiso ye bolimafɛn sɔrɔ bolimafɛn mun n'o bɛ tali kɛ ko véhicule d'intervention. Solomanibugu pɔsi ko u mago tun bɛ nin bolimafɛn in na ni kɛnɛ in a ɲɛmaya tun bɛ an ka polisilakaw ka ɲɛmaaba bolo directeur général de police ni o ye contrôleur général de Yusuf Kone. A yirala k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛra nisɔndiya ko kɛnɛba ye polisiw bolo bawo ko nin lamini ni o ye Solomanibugu ye a bɛ sigida min kɔnɔna la a mairie Moribabugu ani fo ka taa se dugutigilakaw ma sifinnakaw ka jɛkulu ani dugudenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ mun ni a kɛra mobili a dili kɛnɛ belebeleba ye ko nin kɛnɛ kɛra nisɔndiyakoba ye sigida denw fɛ ani fo ka taa se poste de police a ɲɛmaayaso ko u b'a yira k'a fɔ jamana fintigilakaw ka ɲɛmaabaw hakaja polisi ɲɛmaaba ani jamana ɲɛmaabaw u janbe dugu lakanako la ka tɛmɛ dugu lakana ministiri ni o ye général de division Daoud Ali Mohamedine ye ani fo ka taa se cɛbalenw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ janbe ka se ka duguba kɔnɔ lakana ka se ka sinsin ni o ye polisilakaw ka baara ye nin ko in a tarila kosɛbɛ Solomanibugu a ɲɛmaaw ani fo ka taa se sifinnakaw ni dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen fɛ. Keba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa Welesebugukaw bara an ka jamana ɲɛmaayaso ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu walew ni o ye œuvre sociale ye u ye jibondon dɔ ta k'a di Tenkelekaw ma Tenkele ni o bɛ Welesebugu fɛ a yirala k'a fɔ ko Buguni mara kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaayaso a ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu cakɛda mun bɛ yen nɔ ko olu taara ka taa jibondon in ta k'a di Tenkelekaw ma ka kɛ ni tarata mais kalo tile 26 in ye kɛnɛ mun n'a ɲɛmaaya tun bɛ jamanakuntigi ka conseil spécial bolo ni o ye Agib Danbele ye ka fara délégation camanba kan dugu in a denw olu ka kuma lasela ni o ye dugutigi ye Nbɛnba Bagayogo a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta k'a y'a ka foli ni tantoli ta ka a ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma ko nin jibondon mun filɛ nin ye k'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka ji sanuman di mɔgɔ 800 hakɛ de ma nin sigida in kɔnɔ bawo ko jiko in a nana a na kuma la maaw mago tun b'a la kosɛbɛ ko nin b'a to sigidadenw u bɛna ji sanuman sɔrɔ wa ko sigidadenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ka jamanakuntigi ka hakilina in fo kosɛbɛ. Keba an bɛ taa Kayi marabolo kɔnɔna la yɔrɔ mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko an bi jeli kɔnɔna la kalanko ɲɛmaaw olu ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ mun na ni a ɲɛmaaya tun bɛ kapu bolo ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalandenw ka ɲɛfɔli kɛ u ye dɛfu kimɛli mun baaraw kan ka kɛ sen na dɛfu baaraw kan ka kɛ cogo min na ka jigisigi di kalandenw ma ko u k'u ka baaraw kɛ wa nin waati in na ko bɛɛ lajɛlen k'i jija ka kalan kɛ ka leçon ta ka moyen sɔrɔ ni i yɛrɛ kunkololataw ye ka suyɛnni a n'a ɲɔngɔw ka olu kɛlɛ ka bɔ kalanso kɔnɔ ko dɛfu kimɛli min natɔ filɛ nin ye an bi deli dugu ko o kalanko ɲɛmaaw kalanfaw ni kapu k'u bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka se ka nin kimɛli k'a kɔnɔ wa baara bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ nin examen a ka kɛ kɛcogo ɲuman na. Keba an sagokaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko lakanako kɛn bɛ ka maaw kamana gan bawo ko ka kɛ ni tarata mais kalo tile 26 ye dugu min bɛ yen nɔ ni o ye ɛriba ye ko ani an sɔngɔ cɛ ye kilomɛtiri 15 k'u taara maa dɔ fure sɔrɔ yen maa mun n'a tun bɛ ka bɔ a ka dugu la ni o ye Gunka ye ka taa an sɔngɔkaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔ taara a kunbɛn u t'a dɔn maa kofɔlen mun don ba a ma se ka bugunatigɛ nka u kɔni taara ni maa kofɔlen ka taa a fure sɔrɔ yen a yɛrɛ la k'a fɔ ko yanni o fana cɛ ko tɛnɛndon ko camion dɔ fɛnɛ kunbɛra maa ŋaniyajugu marifatigi dɔw fɛ maa mun fɛnɛ n'u ma se ka bugunatigɛ o fɛnɛ kɛra an sɔngo kilomɛtiri 10 hakɛ ko o kɛra sababu ye ka maa dɔw ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma maaw joginna nka ko o atakima in na maa kun ni ma to o la ko nin de b'a to waati in na an sagokaw k'u ka welekan bila jamana ɲɛmaaw ma k'u jɔrɔ bɛ lakanako bunakun kan cogo min na. Bafulabeekaw fɛ yen nɔ cikɛlaw fɛnɛ y'u ka jɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ ko sɛnɛ bɛ nalen samiya sera nka u jɔrɔ bɛ cogo jumɛn na u bɛ se ka t'u ka sɛnɛfɛnw kɛ ko ka kɛ ni nin waati in ye Bafulabe ni a laminiw maɲina n'a a nɔfɛmɔgɔw a nɔkandugu k'u bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka se ka taa cikɛw la nka u kɔni jɔrɔ bɛ sɛnɛko bɛ se ka kɛ cogo min na lakana bɛ se ka sinsin cogo min na wa ko u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ a ka di u ye u ka se ka t'u ka malosɔnnaw kɛ yaasa ka se ka wulikajɔw kɛ dugudenw minnu ka dayirimɛ bɛ bɔ cikɛko la ani duguden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka suman sɔrɔ ka se ka wulikajɔw kɛ n'o ye.
tomiakaw fe no arla k'a fɔ hakilina dɔ bilala sen kan kalanbulon mun ni a bɛ tali kɛ lakana bɛ se ka sinsin cogo min na ani fo ka taa se bɛn ni keleya bɛ na tomiyakaw baara cogo min na arla k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw cakɛdaba minnu bɛ yen nɔ k'a daminɛ mɛ kalo tile 27 la u ye nin jalajɛba in sigi jalajɛba mun ni u y'a fɔ ko fo ka fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na jamana basigili la lakana ka se ka sabati ani maaw ka se ka sigiw kɛ ka sɔrɔ gɛlɛyaw ma bɔ o ni ɲɔgɔn cɛ k'o de kɛra nin kalanbulonba in hakili falen ale kun ye mun sigira sen kan ONG Adra Mali ani AFAD fɛ ka se ka maaw ka keleya bɛn ni keleya ka sinsin o ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra o kɔnɔna la keba arala k'a fɔ ko Burkina Faso jamana ani Sini jamana ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma dɔ kɛ bawo ko tɛgɛdi ɲɔgɔnma in kun ye cogo min na Burkina ni Sini bɛ se ka jɛn cogo min na ka u tɛgɛdi ɲɔgɔn ma nin waati in na Amerikikaw ka jamana u ka lasigiden o nana Burkina Faso jamana kɔnɔna la Ameriki jamana lasigiden mun ni a nana jamana ɲɛma Donald Trump ale ka ciw la ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ farafina jamanaw haka ja farafina tilebiyanfɛ jamanaw olu ni Ameriki jamana u ka jɛɲɔgɔnya bɛ kɛ cogo di nin ko in kɛra nisɔndiyakoba ye wa kunbɛ cogo cɛ ɲin maa kofɔlen mun nalen filɛ nin a yɛrɛ k'a fɔ ko a y'o sɔrɔ ka bɔ Burkina Faso jamana ɲɛmaaw yɔrɔ a ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko a nana ka na Donald Trump ale ka cikan ko o lase Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ma cikan mun n'o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko a labɛn bɛ jamana ninnu ka se ka jɛn ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara caman kɛ ɲɛta kundalajan ani fo ka taa se gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ nin waati in na ka se ka o gɛlɛyaw kɛlɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la kibaruya la k'a fɔ ko baara dɔ kɛra Faransi jamana fintigilakaw olu kun ye a fɔ ko u bɛna bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la olu kɛlen ka o dantigɛli min kɛ ka Burkina Côte d'Ivoire kan mun bɛ yen nɔ ni o ye base militaire Port Bou ye Faransi fintigilakaw olu mun kun bɛ o kɔnɔna la n'u kun ye bolonɔ bila a bɛ waatinin bɔ k'a fɔ k'u bɛ taa ni sanga in na ko Faransikaw talen dɔrɔn Ameriki fana bɛ k'i kan bɔ Côte d'Ivoire jamana a ka jɛɲɔgɔnya nɔfɛ maa minnu sɔmi ka jalo yɛrɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana ale labɛn bere yaasa Faransi ani Côte d'Ivoire u ka jɛɲɔgɔnya mun ni fintigilakaw bunakun kan ni o baaraw jɔra Ameriki ka se ka na don o yɔrɔ kɔnɔna la yaasa Ameriki jamana ko u bɛ mun ɲini mun bɛ u bolo de ka se ka na lakanako bunakun kan ani maramafɛnko bunakun kan ka se ka sanni feerew ani wulikajɔ caman kɛ ka jɛɲɔgɔnya kɛ ni Côte d'Ivoire jamana ye kɛlɛko sira fɛ Senegalikaw bara arla k'a fɔ ko jalajɛba kan ka kɛ ni o ye dialogue national ye n'o bɛ tali kɛ sigikafɔba ka kɛ politikiko sira fɛ arla k'a fɔ kabi Senegali jamana ɲɛma a ka sigili la a kun y'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko don nataw la ko jalajɛba bɛna kɛ n'u y'a tɔgɔ da ko dialogue national politikiko sira fɛ cogo mun na Senegali jamanadenw bɛɛ bɛ se k'u ka hakilinaw fɔ parti politique minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ fanga fan fɛ ani fanga waradabagaw bɛɛ lajɛlen ka se k'u ka hakilina kelen fɔ parti politigiw jamana ka mara bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a la k'a fɔ ko o baaraw de nun donna ka kɛ ni mɛ kalo tile 28 ye Senegal faba Dakar kɔnɔna la wa ko bɛɛ lajɛlen da bɛ don a la fanga sinamatɔnw société civile acteurs fɛn fɛn bɛ yen nɔ jamana kɔnɔ minnu bɛ se ka na ni ɲɛta ye ko bɛɛ lajɛlen da bɛ don ni ɲɔgɔn ye ba in na Ukraine jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la ko olu bɛna wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin Irisi jamana ma bawo ko nin kuma in na ko Irisi jamana bɛ ka misili dɔw ta ka ɲɛsin u ma n'u b'a wele ko misili torɛsi ko a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye bawo ko nin misili kofɔlen Allemagne spécialiste dɔw bɛ olu yɛrɛ k'a fɔ ko a cɛnni da ka bon kosɛbɛ ko ka sɔrɔ bɛnkan bɛ ka ɲini jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka fɔ tuma min na ko ka mugu ni kisɛ jɔ o waatiw bɛɛ lajɛlen na Irisi bɛ ka wuli ka nin mugujugu ninnu labɛn olu kama ko nin bɛɛ lajɛlen de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Irisi jamana labɛn tɛ ka basigi ɲini o ni ɲɔgɔn cɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ Irisi tɛ ka mugu ni kisɛ jɔ k'olu fana bɛna labɛn kɛ n'a bɛ kɛ mun ye a ka k'o ye sa bɛɛ lajɛlen ka se ka tasarali kɛ wa ni mun kɛra o la dɔrɔn k'olu fana labɛn bɛ o kama ko basigi mun bɛ ka ɲini n'o ma sɔrɔ olu fana bɛ kɛlɛ labɛn halisa Irisi ni Ukraine ka kow bɛ ka kɛ gɛlɛya belebeleba ye nin waati in na a yɛrɛ k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma ni o ye Donald Trump ye ale bɛ ka wulikajɔw kɛ ale bɛ ka a ɲini
jamana ɲɛma filaw ka se ka sigi tête-à-tête la nka kabi waati jan o tête-à-tête de dɛsɛ mɛ ka kɛ Poutine ale kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ni o Russie jamana ɲɛmaw ye ko tête-à-tête mun n'a kun fɔra k'a bɛ taa kɛ turikaw bara ko o ma kɛ ale fɛlɛ wa ko sigi ka kɛ ni jɛlenya kɔnɔna ye Ukraine jamana ɲɛmaw olu ka hakilinaw la ko bɛn tɛ Russie ka ko ye bawo u bɛ k'a fɔ ko ka bɛn lamɛn waati kelen na olu bɛ ka kɛlɛ de labɛn ko fo ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ nin kuma in na yaasa hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛn ka kɛ a kana kɛ nɔgɔ kan ko joli tɛ furakɛ nɛn kan fo kow ka diya fɔlɔ cɛn ka fɔ ɲɔgɔn ye a kan ka kɛ sira mun kan yaasa o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ k'u b'a laɲini Amérique jamana fɛ olu mun ni u lamɛnnen don kosɛbɛ Rusiw fɛ k'u nin don nin ko in na olu fana ta kana kɛ fankelenma ko ye k'u nin don nin ko in na kosɛbɛ ka se ka sigi ka fɔ labɛn jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ keba ninnu de bɛ dan siri bi bamanankan kibaru la an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan munumunu salo la Mali ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ko o lase aw ma k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka bɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen la jaw olu yirala aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ n b'a fɔ ko a k'an bɛn kunnafoni wɛrɛ kan don wɛrɛ n'Ala sɔnna ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.